fɛn min ka nɔgɔn nakɛnɛw dɔrɔn de ka nɔgɔn n'o tɛ fɛn bɛɛ ye gɛlɛma ye. An b'an débrouiller k'a dun ten an bɛ min ka foyi ɲɔgɔn nɔfɛ bi misɛnnin tɔ tɛ masaw la. Aw bɔla ka gabu kɔnɔ donzow de ka seereyaw lamɛn nin waati in na ka kɛɲɛ n'an ka sugu kɔnɔnaw gɛlɛya ye sabula bi an ka suguw kɔnɔ dala dumuniw sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a yɛrɛ bɔla an ka nakɔ sɛnɛfɛnw na tamati b'o la ani supɔmuw gɔyɔ foronto olu kɔni sɔngɔ ka nɔgɔ dɔɔni nka dala dumuni gɛlɛmamaw malo pomtɛri tulu sogo nɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ninnu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ da yɛrɛ tɛ se ka tugu olu yɛrɛ sɔngɔko la nin waati in na fɛn min yɛrɛ kelen bɛ ka gɛlɛyaba de lase gabu kɔnɔ donzow ma i bɛ muso caman ta bi an ka sugu kɔnɔnaw la minnu bɛ to munumunu salow la u t'a dɔn u bɛna se ka nan kelen min san. Wari nasɔngɔ min d'i ma hali t'a dɔn yɛrɛ a bɛ na min sɔrɔ parce que i yɛrɛ de b'i kun wariw bɛɛ sara walasa na ka ja ne yɛrɛ bɛ nakɔ kɔnɔfɛnw de feere i b'o wari dɔ de kɛ ka nasɔngɔ dafa n'o tɛ wari min bɛ di a t'a bɔ dɛ. Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye siga fosi kɔni t'o la sabula fɛn caman bɛ sɛnɛ an fɛ yan nɔ malo bɛ sɛnɛ yan kaba bɛ sɛnɛ yan ɲɔ bɛ sɛnɛ yan tiga bɛ sɛnɛ yan keninge bɛ sɛnɛ yan nɔ pomtɛri bɛ sɛnɛ yan yiriden caman bɛ sɛnɛ yan wa bagan caman fɛnɛ bɛ lamara an fɛ yan nɔ nka o bɛɛ n'a ta an ka dala dumuniw sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛlɛ jumɛnw de kan ka jalatigɛ o ko la maa dama dɔ b'u hakilinataw d'a ma. Ka nɔgɔ nɔgɔya pour que dɔ bɛ se ka bɔ an ka sumanw sɔngɔ na. N'i y'a ye marchandise nin b'a ta kɛ 100 nin b'a ta kɛ 20 ye nin b'a ta kɛ 30 a kɛra Californie an bɛɛ b'an yɛrɛ ye tɛ ni faamaw ye prix sigi jamana bɛ nɔgɔya. An ka yalaw senfɛ sugu kɔnɔnaw la kumakan kelen o de bɛ maliyɛnw da dun ka fa u ka sabati ko baw jamana ka ɲɛtaga b'o de la. Bamako, Mariam Kuyate, VOA Bambara tɔgɔ la.